An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 na ye uti kalo ye bi yo tile 6 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo ye n'o ye seliba kalo ye an b'a lalɔna k'a fɔ bi yo o tile 27 ye jate la san kalo 12 na don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka ladɔnniya k'a fɔ an ka kunnafoni dilan bɛ yen nɔ n'a bɛ wele Abdul Ɲang kunungo ale minɛna ka taa Bamakɔ kasobonba la ko kɛra cogo ɲuman kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo an ka lakana minisiri ale ye taama ta ka taa fanakaw fɛ yen nɔ kunkolotigɛ wale min kɛra yen nɔ o ko kɛra cogo ɲuman kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi siraban kasara kɔnɔ a ko cayalen bɛ kosɛbɛ kunnafoni ɲɛfɔli ko la ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ bɛnkan sɛbɛn min kun tɛgɛnɔ bila la a bɛnkan sɛbɛn in kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'a walagala cogo di kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko waleya min n'o kɛra tarata tɛmɛlen na Segu sira la n'a tiɲɛni fanga bonyana ni caman kasarala ni waleya in na an ka jamana camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna nin kɛ tile 3 baarabila ye k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin ni maa minnu kasaralu nin na ni waleya min n'a kɛlen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ ni maa na k'u dayɔrɔ nɛɛma minnu yɛrɛ bɛ n'olu joginna ala k'olu segin u yɛrɛ ma a baarabila in a daminɛna sura nɛgɛ kanɲɛ fu wagati la n'an bɔra ye an ka kunnafoni dilan bɛ yen nɔ n'o ye Abdul Ɲang ye n'a tun bɛ baara kɛ arajo emergence la kunungo Bamakɔ komini 4 tribunal olu kɔni y'a minɛ ni k'a bila ka taa Bamakɔ kasobonba la k'a sababuya kɛ kunnafoni dilan min bɛ yen n'o ɲɛmatuna n'o ye Birama Ture ye a yirala k'a fɔ ko Abdul Ɲang k'a kɔni ye kuma dɔ fɔ o ko la k'u y'a minɛ ni ka taa sɛgɛsɛgɛli boli a kan an bɛ min fara nin kan fɛn fɛn bɛ nin ko la ala ka fura bɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ma n'an bɔra ye fanakaw fɛ yen nɔ kunkolotigɛ wale kɔnɔ o tɛ ka dogo yen nɔ kuma bɛɛ kunkolo dɔ de bɛ tigɛ fanakaw fɛ yen nɔ a ko kɔni kɛra dabali banko de ye ni waleya mun n'a bɛ ka kɛ fana bɛɛ lajɛlen kɔni dusukuma tɔɔrɔlen bɛ nin ko la fo ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen ma kuma ni kuma a bɛ fɔ ko kunkolo dɔ bɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen hakilina la ko a ko bɛna dansira la nka a ko tɛ ka dansira la ni waleya min n'a kɛra an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin kɛ a laban ye ala kana ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ Mali fan si tuguni kunungo minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma ale ye taama ta ka taa fanakaw fɛ yen nɔ a selen fana a taara dugutigi fɛ yen nɔ minisiri ye kuma min fɔ an ka lamɛn min kɛra ye a bɛ tile dama ni bɔ a fɔra an ye an bɔra a kalama an kan ka na a dugusajɛ yɛrɛ nka bɛnna ni an tun bɛ baara dɔ la CNT la Conseil national de transition na o de y'a to an ma se ka na dugusajɛ nka an kɔni ko k'a kɛra cogo o cogo an bɛna sen jɔ o de kama bi an bɔra Bamakɔ ka na président tɔgɔ la premier ministre tɔgɔ la ka na bɔ fanakaw ye ka na bɔ fana dugu kɔnɔ ne yɛrɛ ka délégation na ni police directeur bɛ ɲɔgɔn fɛ ale sigilen filɛ police directeur général ani gendarmerie directeur général adjoint o bɛ yan joyila gouverneur fana bɛ yan procureur bɛ yan président bɛ yan aw yɛrɛ ka commandant bɛ yan n ko an bɛna fɔlɔ ka na aw fo k'a fɔ a ye ko fɛn min kɛra fana a cayara a gɛlɛyara nin tɛ siɲɛ fɔlɔ mais min kɛra fana a ma kɛ fana dɔrɔn a kɛra Mali de la a ma kɛ fanakaw la a kɛra maliyɛn den bɛɛ de la parce que mɔgɔ si tɛ n'o faamuya k'a fɔ mɔgɔ bɛ n'a ka mɔgɔ faga n'u m'a kuntigiw bɛ fɛn wɛrɛ kɛ u tɛ se ka faamuya bi na jamana in a tɛ faamuya an juguw ka k'an yɛrɛ kan an juguw ka k'an kan nka anw yɛrɛ ka dugu ni kɔnɔna la ko dɔw ka kɛ a ɲɛfɔli ka gɛlɛn o de kama n ko n yɛrɛ bɛ n'a bi yan ni nana fɔlɔ o ye ka na foli bila u ma min ka mɔgɔ taɲana ka t'o fana fo n'o bɔra an bɛ sɔrɔ ka se an ka polisiw n'an ka gendarmew ma kuma dɔw bɛ yen an bɛ taa min fɔ ɲɔgɔn ye parce que nin ye fɛn min ye ni ɲɔgɔn wɛrɛ man ka kɛ a y'a fɔ cogoya min na degun fɔlɔ b'aw kan mais degun ba b'anw kan parce que a degun ye mun ye nin man ka kɛ k'anw sigilen to a man ka kɛ k'an sigilen to nka n'ala ko min bɛ kɛ a bɛ nka n'an y'an cɛsiri fɛn caman bɛ a tɛ se ka kɛ an nakunba y'o ye an bɛna baara dɔw bolo don o kama président tɔgɔ la premier ministre tɔgɔ la ko ka foli bila u ye k'a fɔ k'u ma ɲinɛ aw kɔ min kɛra a y'aw tɔɔrɔ cogoya min a y'u tɔɔrɔ ten a y'a tɔɔrɔ dɛ n'o y'a fɔ conseil ministre ka sigi a y'a tɔɔrɔ maa si tɛ se k'a faamuya o de kama an nana bi ka n'aw fo k'a yira aw la min kɛra aw la a kɛra an bɛɛ de la maliyɛn den bɛɛ ye kelen dɔ ka degun bɛ bonya ni dɔ ta ye mais degun b'an bɛɛ kan o de kama an nana bi jamana tɔgɔ la ka na dugawu kɛ
min sara Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ suma minnu bɛ yan fana Ala k'u lakana Ala ka bɛɛ kisi gɛrɛgɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri la Fana dugutigi fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na nin ma kɛ Fanakaw dɔrɔn na dɛ nin kɛla maliden bɛɛ lajɛlen de la a kɛnɛ kan dugutigi ye ɲɛfɔli kɛ Fana dugutigi Adama Traoré a ye kuma min fɔ o filɛ. maa 10 fo 11 an yɛrɛ y'a se kɛ an tɛ dogo bɛɛ la k'an m'o bɛɛ f'ulu ye ayiwa n'olu nana kanu ɲɛ d'an kan ka se ministre ni gouverneur ma foyi t'anw fɛ bonya kɔ ani foli u kɔni nali a diyara an ye n b'a ɲini u fɛ u ye se ta ka na an bonya cogo min na Ala ka kɛ bonya y'u ye Ala ka dugu ninnu Ala ka a misaliw Ala ka mɛdiya ye dugu in ayiwa Ala b'an sutura cogo cogo an b'a ɲini Ala fɛ kan ni min bɛ ne fɛ o y'o ye bɛɛ se ka fɔ a y'a kumabaw fɔ an fana b'a kumabaw fɔ n'an da a kɛmɛ ka degun min d'an ka fan tɔgɔ ca min b'an kan hali ka taa dugu la a ka gɛlɛn ma i bɛ taa dɔw b'a fɔ n'i ye Fana yɛrɛ fɔ i tɛ jatigila kuma tɛ dumuni kuma tɛ siyɔrɔ ma o mana kɛ ko o gɛlɛyara sa dɛ nka maa tɛ ban i yɛrɛ la dɛ an kɔni an b'o ko an kɔni b'an ta la nka ale tɛ ko dɔ fara cɛsirikɛla kan an ye dɔ kɛ an tɛ don bɛɛ détail la k'an b'o fɔ diɲɛ ko an b'a to Ala ma. Ni tun bɛ tali kɛ Fana dugutigi la Adama Traoré a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ta ka lakana sabati yaasa ni waleya min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na f'u ka se ka siri a dan na n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔna na siraban kasara kɔni bɛ ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ maliden dɔw b'u hakilina di siraban kasara ye mun de bɛ nana ye an ka maliden dɔw lamɛn. Kunfɔlɔ sira ka dɔgɔ filanan boli tigɛ dɔɔni sabanan dunfɛn cɛyara fɛn fɛn min tɛmɛ a bɛɛ ɲɛ bilenlen kɔnɔ falen don o de la i kan ka tɛmɛ sira min fɛ hali dɔw t'u tɛmɛ sira dɔn o de ye accident cɛya a fɔra kɔni ye an k'an yɛrɛ mina dundama kow la dɔɔni an ka dɔ fana an bɛ sira min fɛ bolifɛn cɛyali sira ka dɔgɔ mɔgɔw ka ca mobili bɛ kɛrɛkɛdaninw bɛ yen mototigiw bɛ sennamu bɛ yen ni bɔra k'e ka jahanama boli ka o kan e dun fana kɔnɔkolon tɛ a ma nɔgɔn dɛ. Chauffeurw tɛ boli dɔɔni ani dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u ye fɛn suguya caman ta k'i sigi volant na i b'a sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ tɛ sira la mais ne kɔni bɛ min ɲini faamaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ sira minnu ka dɔgɔ ani tu ka ca yɔrɔ min na u k'olu yɔrɔ bali ka bɔ yen n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ accident na minnu fatura Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Dɔɔni de ka fisa parce que ni sinama b'a se yɔrɔ sɔrɔ bolifɛntigi kan ka a se yɔrɔ sɔrɔ mais dɔw yɛrɛ t'u ka jura dɔn fɛnɛ o bɛɛ de b'a rɔ. Ni samiya donna sira kan ka dabɔ de k'a dabɔ fɔ mètre 10 mais an ka État o tɛ sira dabɔ kɛ accident caman bɛ kɛ bi sira ka dɔgɔ tiɲɛ don dɛ mais tu fana ɲima la tourner na mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye bolifɛn tɛ boli dɔɔni hakili tɛ mɔgɔw la on dirait que o bɛ mɔgɔ na yɛrɛ ka bolifɛn boli de bɛ ka mɔgɔw boli donc an b'o tile de la wa kasara bɛ kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi hali an bɛ Mali ka fɔ k'an ye Maliyɛn ye tellement an tɔɔrɔlen don. Bon ne yɛrɛ bolo a fura kan ka kɛ fɛn min ye an ka boli ni hakili ye mɔgɔninfin mana presse cogo cogo i b'i sigi ka sɔrɔ k'i da wa an k'an janto an yɛrɛ la fana surtout minnu bɛ minfɛn jugu ninnu ta ka yɛlɛ bolimafɛnw sanfɛ an k'a dabila sariya bato anw bolo ne t'a dɔn an hakili la fugariya de don wa walima min don wa an t'o dɔn fɔlɔ an kan ka siraba yɛrɛ kan sariyaw fɔlɔfɔlɔ ɲini k'o dɔn k'olu bato fɔlɔ o kɔfɛ boli dɔ bɛ yen nɔ adamaden k'i to gidɔrɔn kan e tɛ nɛgɛ e tɛ fosi ye e kan k'o boli kɛ wa nɛgɛ bɛ se ka adamaden sɔsɔ wagati bɛɛ lajɛlen na fɛn dɔ bɛ se ka kala kuma bɛɛ hali mɔgɔninfin ka susi dɔw to i hakili la i man ka yɛlɛ bolifɛn kan sunɔgɔ ka juru tɛ to adamaden na n'i sunɔgɔra volant na mobili bɛ se ka taa ni yɔrɔ bɛɛ la i tɛ se ka bɔ a kalama bolifɛn man ka boli cogoya dɔw la fana ka sɔrɔ contrôle ma k'a kan o contrôle yɛrɛ bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ a kɛcogo la wa bari i ni mobili ba dɔw bɛ bɛn kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ hali foire den kelen de b'a la i ni motow bɛ bɛn an ka dugu kɔnɔ foire t'a la ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga accident kɔnɔna na i kan ka minɛ de ka i datugu fo ka taa fɔ k'a tigilamɔgɔw ɲinɛna mais n'i ye mɔgɔ faga an ka jamana in kɔnɔ bi semaine min na o semaine tɔ kelen i b'o tigilamɔgɔ ye mobili boli la o tuma la o kasara bɛɛ b'a suya la autorités k'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana tɛ se ka jɔ ni kuma ye koyi hali anw minnu bɛ don sotarama kɔnɔ chauffeur de falen wa parantikɛ de falen wa i t'a dɔn min falen ka tɛmɛ min kan an ka autorités t'o ye wa f'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ de la. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka sariya la siraban kasara ko kun kan an bɛ min fara nin kan bɛɛ lajɛlen ka taa dɔɔni walasa bɛɛ bɛ se se cogo la cogoya min na k'a fara a kan bolimafɛn tigiw u fana ka bolimafɛn u k'u labɛn ka ɲɛ ni bolimafɛn bɛ taa dugutaga la u k'a pinɛ lajɛ ka fɛrɛnw lajɛ a caman fana ju ye o ye dɛ sɛgɛsɛgɛliw ka ta ka ɲɛsin olu ma n'an bɔra yen ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ bɛnkan sɛbɛn min n'a kun tɛgɛ nɔ bilakɛla o conseil islamique maaw kun ye wulikajɔ ta ka kumaɲɔgɔn kɛ ni maa ninnu ye yaasa kɛlɛ in a bɛ se ka ban cogoya min na kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɔra a ma cogo jumɛn na dɔgɔfere maire danga Zumana Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. A bange attaque kɛ o y'a sɔrɔ farabu dozo ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen o ye message dɔ sɔrɔ o message ko bɛnkan mun bɛ dozo ni jarisi cɛ ko bɛnkan k'a wulila o mais k'a ma wuli farabu niveau la ale y'a dira bon n'a ma wuli anw ka niveau la an ka dozo fini dilanni nafa dalen kun ye jumɛn a ko
a tiɲɛna yɔrɔ minnu na o de nana kɛ sababu ye pour que bɛɛ ka se ka don o da fɛ ka dosofiniw bila ka marifaw bila o de y'olu ka bɛnkan ye wagati in na o kɛra vendredi samedi le 3 septembre o balila kɛ mɔgɔ 2 fa badawo la a fɔ mɔgɔ 3 o y'olu fa kurumanguge dangan na sɔgɔmada joona fɛ 9h30 waati o ye maa kelen de gosi donc o maa kelen gosilen o ni kurumanguge cɛ tun bɛ jan kosɛbɛ o kurumanguge ninnu y'o kunnafoniya sɔrɔ o fana palikela o y'a sɔrɔ guwa damadɔ ne taara kurumanguge olu fana palikela o donc k'u bɛ segin ka dɔgɔ fɛ sanji kɔnɔ sisan olu kɛtɔlama ka ba tigɛ o ye cɛ 2 de gosi olu la ka fara sɔgɔmada fɛ maa kelen kan donc a bɛna fɔ le 3 septembre 2021 na o ye maa 3 de fa sɔgɔmada ni midi cɛ donc vendredi ni aw y'a si an ye k'a fɔ ko bɛnkan tiɲɛna samedi aw ye mɔgɔ 3 fa donc a nana ye k'a fɔ donc o ye message min ci a bɔra kulonkɛ la a kɛra sɛbɛn ye ɔ dimanche mɔgɔ kelen wɛrɛ bɔra an ka dugu dɔ la dugu in k'a ma ko Dugakura Kasi ka bɔ a ka du kɔnɔ k'a bɛ taa ka foro la ci la olu o fana gosi foro kɔnɔ o fana fa donc samedi ni dimanche su kɛra 4 ye ɔ depuis o kɛra vraiment jama kɔni palikela a nana ye k'a fɔ ko tiɲɛna bɛnkan in kɔni a wulila parce que bɛnkan mun b'a ani ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn kɛ hakɛw kɔlɔsi n'i ye mɔgɔ kɔni ni mɔgɔ ban o ye hakɛ pɛrɛdi da ye donc depuis o la fɔ sisan nɔgɔya kɔni ma don ko la tuguni a bɛna fɔ ko seginna nɔkɔrɔ la farabu sira bilama tɛ se ka bɔ tuguni o tɛ se ka na dɔgɔ fili fana tɛ se ka farabu donc gɛlɛya in t'i n'a fɔ dɔgɔ fili dugu min n'a bɛ fɔ ma ko farabu gɛlɛya in t'i n'a fɔ o dugu dɔrɔn don dɔgɔ fili dugu 24 a bɛɛ tɛ sɔrɔ gɛlɛya in na parce que an ka foro min bɛ yen bi an bɛ don min na fɔ bi n'an tɛ se ka foro in sɛnɛ ka sɔrɔ ka jateminɛ kɛbagaw ye a ka ca tari 3 ye mɔgɔ si sen tigɛ dan o foro la a ka ca tari 3 ye an bɛ waati min y'a fɔ sisan farabu yɛrɛ balo tɛ yen tuguni fura tɛ yen balo tɛ yen farabu yɛrɛ santi kɔnɔna na balo tɛ yen fura tɛ yen a kɛlen bɛ gɛlɛya caman se anw ma mun ni foroko tɛ kelen ye u gɛlɛyaw ka ca yɛrɛ de. Ni tun bɛ tali kɛ dɔgɔfiri mɛri danga na Zumana Kulubali jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔ ta yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ni Haut Conseil islamique maaw tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri yaasa nin waleya min bɛ ka kɛ f'u ka se ka siri a dan na Haut Conseil mɔgɔ olu ka baara k'u kolo la aw minnu ko k'aw n'u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw fana ka baara kɛ aw kolo la yaasa nin waleya in filɛ nin ye a bɛ se ka dabila cogo min na an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye Front Populaire des Jeunes M5 RFP o maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga ko camancɛ fanga waati min fɔra k'u ka dan o ma ko nka k'u ɲɛ b'a la ko Choguel Kokala Mayiga k'a bɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ yaasa ka tɛmɛ o ko kan ko u tɛna jɛn n'a ye dɛ camancɛ fanga waati min fɔra k'a ka dan o ma ko kalafili ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka sira fɛ yaasa ka priorité d'a ma an ka maa dɔw ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ Mahamadou Jawara Front Populaire des Jeunes M5 RFP nin y'a san 1 ani dɔɔni an ye kɛlɛw caman kɛ pour que M5 ka laɲiniw bɛ se ka sabati alhamdulilayi bi premier ministre Choguel a sigira premier ministre la an ka kɛlɛ de nana n'a ye k'a kɛ premier ministre ye toujours en Front Populaire des Jeunes an bɛ M5 kɔnɔ toujours an ye kɛlɛ kɛ ka na ni Choguel ye an ka premier ministre ye an b'a kɔ toujours mais ni fili bɛ yɔrɔ dɔw la a ka kan an ka presse wele ka na an ka o fili yɔrɔ fɔ primo an tun ye conférence de presse dɔ kɛ semaine passée o conférence de presse la an y'a yira conférence de presse kɔnɔ premier ministre a charte violé le ministre délégué a nana n'o ye au nombre de 29 o m'an tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que a ma prononcé sur là-dessus bon bi min kɛlen don ka an dabali yɛrɛ ban pepu n'o ye a ye papier min signé Kuluba a ye décret dɔ signé avec le président Assimi décret filɛ n tɛgɛ kɔnɔ yan nɔ ça a été signé le 26 juillet décret in kɔnɔ a bɛ yira que ministère de l'administration territoriale o de bɛ élection organisée a sɛbɛnnen bɛ article 5 ale y'a bolonɔ bila o sɛbɛn na ani président Assimi y'a signé k'a yira que administration territoriale de bɛ élection organisée mais tandis que an b'a ye tuma bɛɛ organe unique la a b'a don mɔgɔw kunkolo la toujours k'a yira que élection tɛ se ka kɛ à la date normale o de bɛ don a ka denmisɛnninw caman kunkolo la u bɛ bɔ u b'o de fɔ tandis que le président Assimi a n'ale ye décret min signé o ye k'a yira de administration territoriale bɛ élection organisée a don fana tile 1 tɛ fara kan transition date tile 1 a tɛ fara kan a sɛbɛnna k'a signé k'a bila mais toujours u kɛlen don k'a don maliyɛndenw hakili la k'a fɔ ko militaires u b'a fɛ transition ka prolonger qui est faux et archi faux donc aujourd'hui il faut qu'il retourne à la base d'expliquer au peuple malien l'organe unique ni a baara bɛ kɛ mais baara tɛ se ka k'a kɔnɔ parce que a tɛ se ka bɛn élection ma tandis que papier min bɛ yan journaliste bɛ tila ka copie da aw bɛɛ ma a y'a bolonɔ bila a kɔnɔ le 26 juillet k'a yira que l'administration territoriale qui organise les élections et puis le délégué ministre a ye charte sɔsɔ o yɔrɔ fana na donc Front Populaire ka laɲini na
a tse ka ben cogo si la. C'est pour cela toujours an b'a fɔ Choguel ɲɛna a kana si la base. C'est comme ni ye indiscipline vis-à-vis du décret et de la loi. I tse k'i bolo bila fɛn kɔnɔ devant la communauté internationale et la communauté nationale. Président ko décret bɔ olu de ka baara kɛ k'a yira toujours que élection bɛ kɛ à la date normale. I b'a yira jamanadenw na défaillance bɛ yen élection tɛ se ka kɛ à la date au dun o ye problème ba de vis-à-vis de la communauté internationale. O kele filanan ko tuguni fo maliyɛnw k'a faamu k'a bilo hakili la. Le président Assimi a ye baara min kɛ concertation na k'a yira que élection date tile kelen tɛ faraka c'est le 18 mois a ma bɔ a la a b'a nɔ kelen na mɔgɔw dɔw de bɛ wulilen don k'a don jamanadenw hakili la ni i ko élection ka kɛ sisan élection tɛ se ka kɛ parce que jamana yɔrɔ caman minɛlen don o ye fasoden jugu ye qui n'est pas l'objectif des militaires. Tous ces militaires là veulent que les élections soient organisées à la date normale et partir. Ni tun ye Front Populaire des Jeunes M5 RFP maa dɔ kan ye malidenw maa caman bɛ ka wulikajɔ la ko kalata ka kɛ an bɛ wulikajɔ min na kalata kɛ n'an ye wulikajɔ kɛ yaasa an ka jamana ka basigi a dɔ bɛ da la a bɛ kalata kɛ ja dɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen minɛlen don n'a fɔra an ka taa kalata la nin cogoya la gɛlɛya dɔɔni b'a ko la dɛ ala ka hakilina ɲuman d'an ma n'an bɔra yen dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen na Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ a y'a ka baara bolo dalenw a y'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ baara in yɛrɛ malidenw hakilina ye jumɛn ye baara ko in kan an ka maliden dɔw lamɛn. Bon, Choguel filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la n'an y'a na wagati lagɛ fanga la ka na se nin wagati nin ma bi a ye sera k'i débrouiller ka plan dɔ kɔni di n'o ye taabolo ye walasa ayiwa a bɛna jamana bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min a o hakilina don o temps kɔnɔna ni sisan cɛ a y'i jija ka o plan kɛ fo ka se ka taa ni o ye CNT la ka vote kɛ o kan ka mɔgɔ caman ka voix sɔrɔ ka accord fana di ko ka o plan in labaara ne kɔni hakili la ni ko ye a ye ko baaraba kɛ wa baara min don baara ɲuman fana don. A diyara ne kɔni ye m'a fɔ maa tɔw dɛ a diyara ne ye parce que ne ye kunfin ye i y'a faamu a ka laɲini a ye min fɔ a diyara ne kɔni ni ye o de Ala sago i sago. C'est vrai u ye plan d'action kura yira CNT mɔgɔw la baara kura de don u bolo baara kura nin fana tun tɛ dɔ wɛrɛ ye k'u ka saraw bɛɛ kɛ kelenw ye a tɛ anw école karamɔgɔw kun arranger parce que anw ye kɛlɛ dɔ kɛ san tɛmɛnenw na ka statut dɔ sɔrɔ n'an ko ma statut autonome o statut o bɛ danfara créer ani mɔgɔ tɔw cɛ donc n'a ko k'u ka saraw bɛɛ kɛ kelen ye a ka plan gouvernemental kura nin na o ye k'a yira k'a fɔ an ye kɛlɛ min kɛ n'an tun bɛ wari min sɔrɔ a la k'o wari tɛ di tuguni anw ma o kɔrɔ b'o de fɔ n'o kɛla o ye ka kɛlɛ tigɛ école karamɔgɔw la sabula an bɛ nin sɔrɔ don min kama mɔgɔw bɛ yen minnu sara an na mɔgɔw bɛ yen minnu musow y'u furu sa ka bɔ cɛw kun gɛlɛya kɔnɔna na mɔgɔw fana ye degun caman sɔrɔ a kɔnɔna na a tɛ se ka fɔ ka ban. Bon, ne ye Choguel ka propos lamɛn bon ne kɔni ka hakilina na ne ma jugumaya la mais fɛn bɛɛ tɛ dafa n'i y'a tɛntɛn i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen bon olu kan ka jateminɛ mais jamana bɛ yɔrɔ min na bi maliden bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan hakilina kelen na pour que jamana ka taa ɲɛ bon a ye minnu boloda n bɛ min fɔ n ka hakilina n'a sera ka parce que an sɛgɛnna kuma de la parce que kuma tɛ an nafa bilen Mali mago bɛ min na bi o ye min mana fɔ o ka kɛ. Min mana fɔ o bɛ kɛ an bɛ min fara nin kan fɛn fɛn bɛ kɛ jamana in ka basigi ye a sababu bɔ fan o fan fɛ ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen Kati mara la dugu dɔ bɛ yen ko Dɔgɔduma yen jeunes kɔni n'o ye a dugu sifinnakaw ye ka fara duguden dɔw kan u bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don k'u ka marabolo ɲɛma n'o ye maire ye ko ka taa ka bɔ yen nɔ ko maire tɛ baara la ko kalanyɔrɔ tɛ yen sira tɛ yen nɔ gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen b'u kɔ ko hali kɛnɛyaso k'o tɛ yen nɔ u kɔni ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ka maire k'a ka taa ka bɔ yen nɔ yasa ka priorité d'a ma o ye min fɔ an k'u lamɛn. An ka sigida ta ka filɛ foyi t'an fɛ yan kalanko b'an na kalanyɔrɔ ko an ka ekɔlidenw ma kori an ka sugu problème bɛ yen siraw man ɲi degun bɛ sira kan dɔgɔtɔrɔso ta an fɛ yen ji ta an fɛ yen hali ni samiya nin waati sira sotarama bɛ ban an ka sira la donc ni gɛlɛya de kelen ko an ka dugu fa o de kama an yɛrɛ wulila k'an jɔ sa o trop c'est trop degun ni tɛmɛna dan kan o de kama an wulila bi sa parce que pour nous c'est un patrimoine foncier de la commune bɛɛ n'a ka kan a ti bɛɛ maa damadama k'a kɛ a jufɔlafɛn ye. N bɛ de ma baara kɛ commune kɔnɔ parce que a ye mɔgɔw kɔkisɛ de i y'a faamuya donc a ma taa voie normale fɛ commune bɛ dingɛ min kɔnɔ bi ala de b'a dɔn u bɛ fɛɛrɛ kɛ a ka se ka bɔ denmisɛnninw kan dɔn u kana baara kɛ. Vraiment gɛlɛya b'an kan parce que depuis mairie nana a ka deuxième mandat la vraiment ani mɔgɔ ma se ka bɛn ka sababu kɛ jumɛn commune sɔrɔ a tɛ tila ka ɲɛ ni an ko k'an b'a ta k'a lajɛ sisan
Talgo plateau sanfɛla la terrain 300 ni kɔ de dira conseil dɔw bɛ minnu ani minnu ka farti da kelen na donc muso minnu b'a kɔ vun a ye tantan dulu ma o tɔ mɛri yɛrɛ gosi o terrain kelen na o bɛ ka feere 2 millions 1 million ni 100,000 ni tun bɛ tali kɛ dogoduma duguden dɔw ka seereya la dogoduma mɛri yɛrɛ Gangle Traoré a ye kuma min fɔ an ka lamɛn o ye kuma minnu fɔ nin ye karisa man di ne ye min ka di n ye n b'o fɔ pour que ka mangoya parce que jamana taabolo kɛ o ye sisan kabi commune sigira baara min kɛra 99% ne de y'a baara bɛ kɛ n'i ye courant ye dogoduma ne de y'a don ne ye école so 24 jɔ dogoduma yan ne tun bɛ na école tun tɛ yan ne ye den taara kalan kɛ fɔ Iwaru dɔgɔtɔrɔso ne de y'a jɔ k'a bila ne bɛna waati min hali comme on appelle l'infirmière pour soigner la plaie a tun tɛ dogoduma yan avant de partir la fois passée j'avais construit 2 grands châteaux hakili yana n ka taa mandat dɔ in na an kun ye château ba 2 jɔ u ye baara k'o la u yɛrɛ y'o géré ne kɔfɛ plus de 100 millions ma se ka justifier o problème bɛ dalen bɛ yen u ni maire sortant jɛra ka an ka place publique bɛɛ feere il y avait des jeunes diplômés sans emploi construire une villa et on mis donc parce qu'ils sont coupe olu ligne tigɛr'u la donc min ka d'u ye b'o de fɔ ni tun bɛ tali kɛ dogoduma mɛri la Gantle Traoré ala ka basigi ni bɛn kelenya nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen sirakɔrɔ nɛgɛtannakaw fɛ yen nɔ ye sifinnakaw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'u ka pɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ dɛ ko san kɔni mana na olu ni hɛrɛ fara la u ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma ani baɲumankɛ tɔnw u ka se ka dɛmɛ don olu ma yaasa u bɛ se ka pɔn sɔrɔ cogoya min na an ka sifinnakaw ka kuma lamɛn. Ne ye Mamadou Dambele, association pour l'éducation, l'émergence pour la cohésion sociale. Ne ye secrétaire général ye. An y'an wele fɛn kelen de la o ye min ye o y'an ka sirako ye barisa an ka association an de SOS sirakɔrɔ Mɛnkɛtana sigi yan an bɛ ka siraw dilan dɔɔni a ka weleli kunba yɛrɛ ye min ye o y'an ka pɔnko ye san o san ji b'an ka pɔn kari ji bɛ taa ni maaw ye san o san donc denmisɛnnin yɛrɛ fila tora an ka sira in sanfɛ yan ka weleweleda kɛ ka dɛmɛbagaw ɲini minnu bɛ se ka n'an ka pɔn in dilan mɔgɔw bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na sirakɔrɔ yan terminus sira kelen fɛ ka na kɔ kɔfɛ barisa sirakɔrɔ siraba fɔlɔfɔlɔ de don donc kɔkɔfɛ mɔgɔw bɛ yen jama bɛ yen n'a fɔra an fana y'an seko n'a damayira yira ka association sigi mun na an bɛ se ka an ka pɔn sira dilan cogo min na an ka nali kun ye min ye ka weleweleda de kɛ mɔgɔw bɛ se ka na dɛmɛ kɛ pɔn ye cogo min na. Ne ye association vice président ne tɔgɔ Musa Jara ni sira kelen de bɛ bɔ sirakɔrɔ ka na fo sirakɔrɔ terminus fɛ ka tɛmɛ ka taa kɔ kɔfɛ ka taa ɲamana ATT bugu la ka taa fo tabakɔrɔ ninnu bɛɛ la bon a sira principal 2 de bɛ sirakɔrɔ yan nɔ ale ni énergie sira bon ni san kɔni nana problème sugu bɛɛ de b'an dala nin yɔrɔ in na yan nɔ mɔgɔw tɛmɛli ka gɛlɛn même l'autre jour san min nana samedi ka dugu jɛ dimanche la ji ba de tun bɛ yan ne yɛrɛ donna ji kɔnɔ fo a bɛ se ɲini ka se moitié ma donc ni urgence dɔ ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ kɔfɛla in na yan nɔ pour que i ka tɛmɛ nka a ma nɔgɔ bon an yɛrɛ kɔni bolo farala ɲɔgɔn kan san o san an bɛ fara k'a kɔnɔ an bɛ fɛn wɛrɛw kɛ an bɛ activité caman kɛ salon an yɛrɛ wari fara ɲɔgɔn kan pour que ka dalaji kɛ bon o bɛɛ la ji bɛ yɛlɛ ji niveau ka bon ji bɛ yɛlɛ yɛrɛ donc solution fosi t'a la fo pɔn dɔ ka kɛ bon an kun ye devis dɔ kɛ un moment bon devis a coût élevé len dɔɔni ça va dans les 26 millions à peu près donc a ma nɔgɔn sigida mɔgɔw ma k'a fɛ an kɔni bɛ ka appel de lancer personne bonne volonté ma mɔgɔ min bɛ se ka n'an dɛmɛ ka nin yɔrɔ in dilan parce que n'i ye yan dilan dɔrɔn i bɛ ka vie de sauver quoi même o donna san nalen ji taara ni dɔgɔ moto ni fɛnw yan nɔ donc a ma nɔgɔn nin yɔrɔ la an bɛ ci bila an ka transition président comme a fana ko ko fɛn dɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ de kama donc an fana mago bɛ dɛmɛ na nin yɔrɔ in na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ se k'an dɛmɛ dɔrɔn an mago bɛ dɛmɛ la pɔn ka jɔ. ni tun bɛ tali kɛ sirakɔrɔ sifinnakaw la k'u mago bɛ dɛmɛ na ala ka dɛmɛ ala ka sɔrɔ ko nɔgɔya an ka jamana a ji kasara cayalen don nin waati la dɛ ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la kalanyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Nko kalanyɔrɔ olu kɔni ka walanbila baaraw kɛra kari tɛmɛlen na a kɛnɛ kan o ye wele bila an ma an yɛrɛ tun b'a yɔrɔ la Nko kalan a bureau national secrétaire Mamadu Keita ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Jɔn ye mɔgɔw ma ne tɔgɔ Mamadu Keita ne ye Nko bureau national secrétaire ye min ɲɛsinnen don kalanko ma Mali yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ. An ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen ala y'u garisɛgɛ diplôme na n'an b'a fɔ ma ko jɔnbɔ u ye kalan dɔw kɛ an y'u kalan fo ka se bac niveau ma Nko la ka tila bac niveau kɔfɛ ka tila k'u former ka kɛ Nko karamɔgɔw ye mɔgɔ 14 jate o diplôme di de b'an bolo wulada in na an b'o kɛnɛ de kan ta. Nko yɛrɛ ye mun de ye? Jɔn ye mɔgɔw ma Nko ye sɛbɛnni de ye sɛbɛnni min dabɔra an ka fasokanw sɛbɛnni kama kan kelen tɛ kan fɛn fɛn bɛ fɔ Mali kɔnɔ Nko sɛbɛnni nana ka se ka olu de sɛbɛn yaasa an bɛ se ka an ka yɛrɛya sabati cogoya min na sabula a yirala k'a fɔ adamaden si ka indépendance totale tɛ k'i bolo n'a sɔrɔ i tɛ baara k'i ka kan na donc ala y'an garisɛgɛ Nko la 1949 waati la ka se ka Nko sɛbɛnni bɔ k'an b'o baaraw kɛnɛw de kan pour que ka se ka mɔgɔw kalan la sɛbɛnni
min de don ka se ka fasokanw sɛbɛn a la ka mɔgɔw kalan suguya bɛɛ la k'a daminɛ 1949 la ka na bi yɛlɛmaba de b'a la kɛrɛnkɛrɛnya la wali jamanaw kan an bɛ yɔrɔ min na i ko bi Mali yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ k'i man go kalan de k'a fɔ ko Mali kɔnɔ k'i tɛ n go dɔn o kɔni an bɛ se k'a fɔ o kuma tɛ yen tuguni diɲɛ fɛnɛ kɔnɔ n go yɛrɛ kɔninen don hali UNESCO la UNESCO y'a yira k'a fɔ kan de don kan kalantan de don dɔnniya de don a kan ka kalan diɲɛ kɔnɔ a bɛ kalan université ba caman na diɲɛ kɔnɔ bi université Harvard b'o la Amérique kɔnɔ ka fara université du wɛrɛ kan o kɔfɛ Egypte yɛrɛ kɔnɔna la université fila fɛnɛ bɛ El Azhar ani université Caïra n'o b'a fɔ université du cœur a bɛ kalan o la ani Taïwan o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Keita la a kɛnɛ kan maa min bɛ yen n'o ye kalan karamɔgɔ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la Dramani Kante ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne ko Dramani Kante ne ye kalanden karamɔgɔ ye n ko karamɔgɔ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la yan a bɛ se ka san 4 ɲɔgɔn bɔ sisan kalanso sigila sen kan. An bɛ ka sɛbɛnfura di an ka kalandenw ma wulada in na a kun ye ka a yira jama la denmisɛnnin minnu ye kalan kɛ an bolo u ye baara min kɛ u ka baara ye nɔbɔ u ye nɔbɔ mun na an ye papiye min d'u ma wulada in na o b'a yira k'a fɔ ko u ye DEF diplôme sɔrɔ ka taa se bac ma o dɔrɔn tɛ an bɛna tila ka mɔgɔlakaranya diplôme di u ma n'a bɛ fɔ ko maîtrise n'Ala sɔnna tala ka diɲɛ Ala sɔnna k'o nɔgɔya an ye an ye denmisɛnninw mina faamuya o siraw kan. A bɛ ka diplôme min d'u ma a bɛ se ka mun baara kɛ min bɛ se ka nafa lase u ma. Diplôme bɛ se ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ parce que sisan mɔgɔ caman bɛ an wele k'a fɔ ko u mako bɛ ko karamɔgɔ la bon i tɛ se ka mɔgɔ bila ka bɔ yan ka taa dugu la walima ka bɔ yan ka taa jamana la ka sɔrɔ papiye dɔ tɛ a bolo min ye seereya papiye bon o papiye ninnu an ka denmisɛnnin mɔgɔ 14 o de b'o sɔrɔ sisan donc o b'a yira k'a fɔ ko a bɛ nafa dɔ lase u ma kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ ne bolo kalanso la mɔgɔ 100 ni dɔɔnin o de bɛ ne bolo kalanso la ka bɔ kilasi fɔlɔ la ka taa kilasi 4 na. Jamana de bɛ k'aw dɛmɛ wa walima aw yɛrɛ bɛ ka nin kɛ aw yɛrɛ ka fanga na. Karamɔgɔ Kulubali i da sera kuma ma nin yɔrɔ la sisan an bɛ Ala le dali hali bi Ala kɛ garijɛgɛ ɲuman d'an ma nin yɔrɔ na jamana ta la ka an dɛmɛ an kɔni b'a la ka baara nin kɛ Ala yɛrɛ jati kama parce que ne yɛrɛ ka so fan kelen ne ka kalanso ye ne n ka so fan kelen ye kalanso ye denmisɛnninw bɛ kalan kɛ o yɔrɔ de la donc o tɛmɛnen kɔfɛ kalanden caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ kalan kɛ dɔw yɛrɛ bɛ san kɛ u t'a sara yɛrɛ an kɔni bɛ baara nin kɛ an b'a dɔn min b'a la ɲɛfɛ an b'a la ka baara nin kɛ o sira de kan sinon k'a fɔ ko an bɛ ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ a la bi non an t'a bi tɔnɔ filɛ mais an b'a la ka sini tɔnɔ de filɛ mais an ma décourager parce que an b'a dɔn denmisɛnnin n'u ye faamuya sɔrɔ u bɛna an nafa u bɛna jamana nafa u bɛna diɲɛ nafa sini nataw la. N bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ani jamana setigiw kɛrɛnkɛrɛnya ne bɛ wele bila jamana setigiw le ma parce que an ka ɲɛmɔgɔw an tɛ jugu la k'a ma sɔrɔ ko n'a kɔrɔ fɛ mais n bɛ wele bila jamana setigiw le ma mɔgɔ min ko wari b'a ye kun a ye bɛ sigida la a ye ɲan b'a la an bɛ débrouiller na an bɛ sɛgɛn nin na a tɛ se ka dɛmɛ foyi ta k'a ɲɛsin an ma mais an dɛmɛbaga kelen-kelen minnu bɛ yen an b'a ɲina u kɔ an bɛ foli d'u ma ka weleli se bɛɛ lajɛlen ma vraiment k'a essayer an bɛɛ lajɛlen kɛ jɛ ka kalanyɔrɔ dɛmɛ pour que denmisɛnnin bɛ se ka kalan cogo min na o ye an ka laɲini an b'o wele lase bɛɛ lajɛlen ma ani faama minnu fana b'a la ka an dɛmɛ an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala sɔnna tala fɛ hali bi an ka jamana Ala k'a bɔ bolo la. Yarabi Ala k'an ka jamana bɔ bolo la nin tun bɛ tali kɛ kalan karamɔgɔ la Dramani Kante ko an ka kɛ an yɛrɛ ye nko kalan an ka se k'a kɛ k'a bɔ nɔgɔ la Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Yorosokaw fɛ yen nɔ yirituru baara dɔw kɔni kɛra jɛkulu dɔ fɛ jɛkulu min n'a wele ko Selcom olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la ni yiri tɛ wa dugu tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la ni yiri tɛ a coordinateur d'activité n'o bɛ tali kɛ Mamadu Kone ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Kone ne ye Selcom Joliba environnement ne ye coordinateur d'activité Yoroso cercle kɔnɔ bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye jirituru lancement kɛnɛ de ye campagne 2021 kɔnɔ bi an bɛ kɛnɛ kan n'an b'a fɔ o ma ko espace verti Ala sɔnna an ye laɲini kɛ Yoroso mairie fɛ mairie ye kɛnɛ dɔ yira an na ko an bɛ se ka jirituru kɛ k'an ka lancement kɛ n'o kɛnɛ tɔgɔ ye ko espace verti an hakilina na n'a turula a bɛ sɔn ka makoɲɛ caman ɲɛ dugu ye ka da mɔgɔw tulo kan jirituru lancement a kɛnɛ in labɛnlen don Selcom ani ONG Joliba environnement de ka hukumu kɔnɔ ni service eaux et forêts an bɛ projet min kun kɔrɔ o projet in dénomination de yɛrɛ de projet transition agroécologique et de restauration de l'environnement o ye balocogo ɲuman sɛnɛ hɔrɔn hukumu kɔnɔ
kɔnɔ ani ka se ka an ka dugukolo a lasegi a nɔnkɔrɔ la i n'a fɔ jateminɛ caman y'a yira cogo min na fɔlɔ tun bɛ cogo min na an ka dugukolo tun bɛ cogo min na a tɛ ten tuguni projet in yɛrɛ bɛ baara kɛ jɔsen 4 de kan fɔlɔ ye dugukolo nɔn kɛlɛli ye filanan o ye dugukolo nimayali jirituru siraw ye sabanan o ye musow ni denmisɛnw ka bolola yɛlɛma baaralew ka dɔrɔmɛ 1 yɛlɛma kɛ dɔrɔmɛ 2 ye a jɔsen dɔ y'o ye ani baganw ka dumuniko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na projet in bɛ baara kɛ o jɔsen 4 de kan an bɛ se k'a fɔ ɲina an filɛ nin ye a san sabanan de la san o san Selcop ni Joliba environnement ka plan d'action annuel kɔnɔ a fɔ an bɛ jiriju 100 an b'o turu Yoroso cercle kɔnɔ a bɛɛ bɛ turu yan de et puis a pépinière bɛɛ bɛ bɔ an ka Yoroso cercle de kɔnɔ yan an b'a fɔ a tɔnɔ bɔbaga fanw ka ca jiritubagaw olu bɛ tɔnɔ dɔ sɔrɔ a la minnu bɛ pépinière bɔ ka feere o fana bɛ tɔnɔ dɔ sɔrɔ a la a bɛɛ bɛ to cercle kɔnɔ yan o ye an ka baara hakilinan dɔ ye baara bɛ kɛ a nafa ka sɔrɔ sigida la ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Kone na a kɛnɛ kan Selcop président ba Yoroso ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ ani Joliba environnement ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na an kun y'an ŋaniya sanko san an bɛ jiri 100 de turu o jiri 100 n'an b'a turu sanko san an bɛ san 3nan de kɔnɔna na mais hakilina jumɛn y'a to an ye a baara kɛ ten a b'a kalama k'a fɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ olu hami a n'u hakilina de sanko san ni baara in a ka kɛ jamana bɛɛ kɔnɔ anw Selcop Joliba environnement sisan ne mo anw Yorosokaw an tɛ se ka to a marche o la to anw yɛrɛw y'a ŋaniya chaque fois que sanko san ni lancement kɛra ka ban anw fana kan ka lancement kɛ an ka niveau la sɔnni an kan ka jiri turu daminɛ jiri 100 mun n'an kan ka turu sɔnni mɔgɔw ka don a baara kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ dɔ lajɛ salle nasina an kun bɛ Kifoso ɲinɛ an y'a ŋaniya ka ɲinɛta kɛ Yoroso dugu yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ donc an b'o lancement kɛ n'o ni bi bɔra la an bɛ sɔrɔ ka tɔw yamaruya ka jiri turu kɛ donc jiri 100 mun bɛna turu o kun fɔlɔw de lancera bi sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara tɔ ye an bɛ se k'a fɔ Yoroso bɛ yɔrɔ min na bi Yoroso sera Sahel da la ka ban depuis i bɛ bɔ san i yɛrɛ b'a ye jiriw bɛ commencer ka ban ka na Yoroso yanfan fɛ Sikaso yanfan bɛɛ ka fisa ni anw ye n'o tɛ anw Sahel bɛ anw da la ka ban n'an ma jiri an ye Tombouctou ye o an ye Kidali ye o an ye Gao ye o olu bɛ cogo mun na anw ka laɲini tɛ o fɛn kelen ka se anw ma yan nɔ walasa a kana se anw ma f'an ka kunbɛ de o kunbɛli fura ye jumɛn ye f'an ka nin yiri ninnu de turu k'u ladon anw y'a ŋaniya a notre façon san o san ka nin baara kɛ baara min bɛna kɛ ni jiriw turula n'u ladonna o bɛ kɛ sababu ye tigɛli digiriw la yɔrɔ mun na dɔw yɛrɛ sar'u yɛrɛ ma yɔrɔ mun na n'an sera k'o nɔrɔ bila a ko n'i sera nɔrɔ la yɔrɔ yiri i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yiri bɛ yen nɔ ni yiri bɛ yɔrɔ min na ni waati ni san finna dɔrɔn san bɛ si yiri bɛ yɔrɔ min na san bɛ sin ka na yɔrɔ de la ka cɛncɛnma yɔrɔ to yen o yɛrɛ bɛ kuma bɛɛ ban ça veut dire que san yɛrɛ bɛ na yiri de nɔfɛ ni yiri yɛrɛ ma kɛ yen dun an bɛ sanko kuma fɔ wa e bɛ yan nɔ e bɛ sisan cercle i b'a sanko kalama waati na anw denmisɛnninma anw bɛ danni kɛ avril laban na bi ni juin laban tɛ an tɛ danni sɔrɔ o bɛ fɛn dɔ fɔ et puis an bɛ sigi k'o situation lajɛ ten a bɛna fa ka na bi anw kun kan donc o de la to an b'a fɛ ka ni jakunko min bɛ nana an ka se k'a kunbɛn ni tun bɛ tali kɛ Selcop ɲɛmaaba la Yoroso a y'a fɔ cogo min na an ka yiriw turu yaasa san bɛ se ka na cogo min na dunkafa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye maliden minnu sigilen don Moritani o y'a jira ko gɛlɛya caman kɔni b'olu kan bi dɛ a maliden dɔw b'u ka gɛlɛya ɲɛfɔ an k'u lamɛn ne kɔni hakilina ye fɛn min ye o ye an bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kumabaw fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye fɔlɔ o ye an yɛrɛ maliyɛnw de ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka an da bili fili kelen na ka fiyɛ o y'a la kumababa de ye ne bolo kɔnɔ tɔ ni fɛn fɛn bɛ yen sigikafɔ bɛ se ka caman nɔgɔya o la mɛ n'an ma se ka bɛɛ kan kelen kan fanga t'an na dɛ yan an ka autorité minnu bɛ yan n'o ye ambassade mɔgɔw ye u t'a fɛ maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan parce que olu problème ye olu de ye parce que ɲɛmɔgɔ 3 ou bien ɲɛmɔgɔ 4 dugu kelen kɔnɔ olu y'o bɛɛ reconnu a tɛna ni bɛn ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye o ye an ka frontière la an ka polisiw bɛ min na ni gouvernement ma solution ɲini a la hakɛ bɛ bonya jamana kɔnɔ parce que mɔgɔw tagatɔ polisiw bɛ se ka 4,000 5,000 minnu la jamaniden sɛgɛnnen a tagatɔ a ka faso la aw bɛ se k'olu kun wari minnu bolo a dɔw yɛrɛ bɛ hali wari tɔ t'u lase Bamakɔ ne bɛ sugu kɔnɔ de n bɛ feere kɛ yen nɔ n bɛ ziramugu ninnu ni tamati ninnu feere yen nɔ sugu kɔnɔ gɛlɛya caman kɔni b'a la parce que ala da fɛnw gɛlɛya ma i b'a ta i bɛ dɔɔni ɲini a kan dɔrɔn ne tɔgɔ madame Fatumata Kulubali k'ale séjour gɛlɛya caman b'a la n'a ye kɔlɔlɔ caman se maliyɛnw ma yan parce que siya bɛ nationalité fɛn fɛn bɛ Moritani kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ ye séjour kɔnɔ fɛrɛlenya la ka tɛmɛ maliyɛn kan maliyɛn ta bolofa b'a kan an tɔɔrɔ la an ɲanina furu sara la muso se ka taa yɔrɔ si muso se ka fɔ ɲɛw yɛrɛ ye muso n'u den kɛnɛ n'u b'u ta k'u bila mɔbiliw kɔnɔ ka t'u bila frontière la carte de séjour ko in dun sumayara an ɲa min tuguni k'a bɛna wuli donc an bɛ appel bila gouvernement ma k'u gɛlɛya u ka wuli ko jɔ kɛ séjour ko in na sinon a daminatɔ dɔn dɛ an ɲa mɛn i bɛ commencer ka rimɛr dɛmɛ don kelen dɔrɔn a bɛ cɔn kan donc carte de séjour kɔnɔna fili o banna bi ne tɔgɔ Bayɛlɛ Dumuya
ne organisateur c'est au conseil kono bon ne commerçant de sugu kono sugu la 5e sugu kono be fereke mais malem non fere bon gelam bala dro yanka kon te dino fe o te dino fere ni foni be yankame ne to Awa Camara 3e vice-président au conseil de base bon ne restaurant Barakeladi ni mo ko arasisiateur ibe kuma musalakadi ya mɔgɔw tɛ dunan fɛ dɔgɔ yɛrɛ t'a la an ka denmisɛnnin ma o ye tiɲɛ ye kama Moritani bɛ loi violé u ni Mali ni ɲɔgɔn tɛ sariya caman bɛ an n'u ni ɲɔgɔn tɛ a si tɛ bɔ a sira fɛ bɛ fɛn caman kɛ denmisɛnnin na mais ni y'an ka dɔw wele ɲɛmɔgɔw yɛrɛ wele wala responsabilité n'i taara n'i yɛrɛ ma kɛ hakilima i b'a fɔ k'i t'i da don a la ko parce que k'u tiɲɛ tɛ denmisɛnnin bolo maa caman fana bɛ yen n'i donna ko kɔnɔ k'a sama i bɛ taa sɔrɔ u binna denmisɛnninw kan o bi yan o gɛlɛya bi yan. Moritani sigibaga ye 2 fo ka se 3 ma an ka présidente bɔra ka mun fɔ sisan Awa Camara tiɲɛ don temps dɔ kelen t'a jɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ na dɔw sigilen bɛ yan olu ka baara bɛnnen don Moritani kɔnɔna ma o ye mɔgɔ sigibaga fɔlɔ ye ani minnu bɛ na sisan nin wagati in na u bɛ na ka wagati kɛ ka solution ɲini u bɛ se ka tɛmɛ ji fɛ cogoya min na jikantagalaw u kelen don ka sigibagaw u hakɛ sɔrɔ parce que an bɛ yɔrɔnin min na ko caman bɛ maliyɛnw kan n'i ye jikantaga bɔ a la a tɔ b'a dɛn parce que il faut reconnaître aussi k'a fɔ Moritani autorité u ye effort caman kɛ par rapport à cette situation sensibilisation kɛra ka yira k'a fɔ jikanko in a ka dabila quand tu regardes très bien entre la Mauritanie et le Sénégal a doni n'a bɔli nɔgɔya caman b'a la mais Mali n'i bɛ taa duguma sira kan a doni n'a bɔli gɛlɛya caman b'a la papier ɲini caman b'a la papier dɔw yɛrɛ bɛ yan a sɔrɔli ka gɛlɛn ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw la maliden minnu sigilen don Mauritanie an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ni gɛlɛya in daga ta ka b'u da la Ala ka hɛrɛ ni baden k'o sɔrɔ u ka se ka na an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake mun bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa fɛn min Turki jamana kan an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Turki jamana kɔnɔ ko gɛlɛyaba kɔni bɔ u da la dɛ fɛn min tasuma ye an bɛ tasuma wele ko feu de forêt ko a kɔni bɛ ka juguya ka taa fɛ diɲɛ don o don maa minnu wele ko sécurité k'olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa ka maaw kɔni ta ka bɔ duguw la ka taa dugu wɛrɛ la yɔrɔ min na ni tasuma kɔni ka jan kosɛbɛ sabu u ka centrale thermique ba dɔ bɛ yen ni u ka charbon yɛrɛ caman maralen bɛ yen tonne caman ko tasuma kɔni k'a kundamaw ka dɛ ko ni wuli ka jɔ ma ka joona joona k'a dɔ bɛ dɔ la ko gɛlɛya kɔni ko hakɛ si tɛ sɔrɔ hakɛ si tɛ dɔn a ko la n'an bɔra yen an bɛna Cadikaw fɛ yen marifatigi jɛkulu min n'an bɛ wele ko Boko Haram ma k'olu wulila u deliko la tuguni dɛ ka mɛn araba don fɛn min août kalo tile 4 o su fɛ ka dugu jɛ août kalo tile 5 la k'u ye wulikajɔ kɛ ka bingana wale ta ka ɲɛsin fɛn min Tchad kɛlɛkɛcɛw ka dagayɔrɔ dɔ ma o senfɛ Tchad kɛlɛkɛcɛ mɔgɔ 20 ɲɔgɔn na kɔni y'olu kɔni bɔnɔni na kunnafoni kɔ fɔ la an bɛ min wele ko contre offensive n'o ye Tajuru Sara ye ko Tchad kɛlɛkɛcɛw kɔni ko olu bɛ senna nin waati na Tchadikaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛna Camerounkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Siraba Kasara sigiyɔrɔma 3 kɔni ko o kɛra Cameroun jamana kan ko Siraba Kasara k'a juguyara kosɛbɛ k'a kɛra sababu ye ko mɔgɔ 40 ɲɔgɔn na ka olu kɔni bɔnɛ o ni la n'an bɔra yen an bɛna Ganakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ min wele ko vie chère n'o ye fɛn bɛ da dumunifɛnw gɛlɛya ye k'o kɔni bɛ senna k'o de kama nisɔngoya taama kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Ganakaw fɛ nin dɔ faransɛ kɔnɔna la n'an bɔra an bɛna Sénégalikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye camancɛ kalanso ye n'o ye lycée ye olu kɛ examen n'an b'a wele ko baccalauréat k'o daminɛna juillet o daminɛna alamisa don juillet kalo tile 29 ma dabaliban ko dɔ de ka o kɛra o kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ dɛ fɛn min étudiant don n'ale sanfɛ kalanden de ko ale terimuso dɔ kɔni bɛ yen ko ale ye fɛɛrɛ kɛ ka wulikajɔ kɛ i labɛn cɛlakan yɛrɛ ka i bila muso labɛnw na ka robe bɛɛ lajɛlen don ka voile don walasa ale bɛ taa baccalauréat kɛ a terimuso ale nɔ la cogo min na o bɛ se ka passer cogo min na ko nka ko sɛgɛsɛgɛli kɔni nana bonya kosɛbɛ ka se ka nin maakɔfɔlen ka a kɔni minɛ wa an b'a fɔ min ma ko mandat de dépôt ko o kɔni dara ka kiiri tigɛlamɔgɔw fɛ ka se ka a bila o kɔnɔna la karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ kɔnɔfana la bi sɔgɔmada ma a b'a kuma dɔ tu ye ne ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na i keguya o keguya dɔ bɛ sɛ namara feere ma cɛ kɔni tɛ se ka kɛ muso ye cogoya si la Ala ka hakilina ɲuman d'a ma